Salam tout le monde, bien en Amérique toka tukuni. Donc ni amo kuradi kana nyina ka video like ka partager. Donc ayra bado tukum na Gabi ale ka contrat ni numéro 6 tumbala o contrat to etc. Mais no wati na femu Barcelone. Donc we contrat kuradi Gabi mamu fengelendo. Donc Gabi e contrat kuras nyanote. Nintume ke Gabi ke joueur libre de donc nane club mum benaka tum sekatae. Mais ala ke joueur yere donc Barça tolde kadae. Donc u y'a ka contrat ko u y'a ka fɛn bɛɛ régler sisan donc sisan Gabi bɛ Barça la fo n'o mana bɔ yen donc Daniel Ugat donc o tɛ Paris Saint-Germain donc ale ye nin joueur in signé for 2028 donc Paris Saint-Germain ale bɛna Paris Saint-Germain ka maillot dɔn donc fo nana san 2028 donc ni sisan cɛ an bɛ se ka fɔ a ye san 5 ou bien san 4 contrat ni dɔɔni signé pour Paris Saint-Germain la amna boy Barça supporter vraiment kɛra jigilatigɛ ye bɛɛ sigilen don ko Barça ko Messi ka segin Barça la donc supporter ni joueur har Lewandowski donc ale tun man ka campagne kɛ pour que Messi bɛ se ka segin Barça la cogo min na joueur camanba de bɛ minnu y'a yira k'a fɔ ko vraiment ko Messi kana Barça la tuguni olu ka ni Messi ka jouer Barça la tuguni ko ka di olu ye mais kɔsa in na donc ni laban in na information bɔra n'a ye k'a fɔ ko Messi ko a bɛna taa Inter Miami n'o ye David Beckham ka équipe ye donc hari Arabu Saudi minnu tun b'a nɔfɛ donc ko Arabu Saudi kɔni ko yen tagali man d'a yɛrɛ ye mais fɛn min ye Barça de tun ka d'a ye on dirait que ni Barça dirigeant ma se ka bɛn ko la donc Messi vraiment san wɛrɛ Messi bɛna taa an b'a fɔ a bɛ taa Inter Miami la n'o ye David Beckham ka yɔrɔ ye vraiment Barça supporter a kɛra jigilatigɛ ye tiɲɛ yɛrɛ la donc bɛɛ sigilen don ko Messi ka segin Barça la supporter ni joueur kan bɛɛ de tun man ka campagne kɛ pour que Messi kana cogo min na mais ala ma se k'a latigɛ donc information laban bɔra n'a ye ko Messi ko ani Inter Miami de ka so ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan hali ni k'a sɔrɔ Barça journaliste dɔ y'a yira k'a fɔ ko toujours ko sansi bɛ mais ne dalen t'a la ne dalen bɛ olu ka fɛngɛ la ni ne tun b'an bolo aw kana ɲinɛ k'aw bɔ ne kɔ